Kana foyi filankafoya به ale Alahu taala ye وإحسان duwawuden ye n'a للوالدين fa n'a baw ye. ولا تقتلوا Ala أولادكم y'a haramuya a k'a den wolotaw faga. من إملاق. Fantanya ɲɛsiranya kosɔn. نحن Anw masa tigitigi, نرزقكم anw de bɛ aw faw garisɛgɛ وإياهم. a n'a denw. ولا تقربوا الفواحش Baw, a kana ma don olu la. ما Fɛn min ظهر n'o bangena منها kabini jurumu la, a وما kana ma don fɛn na, بطن. fɛn min n'o dogora. ولا تقتلوا النفس A kana ni faga التي ni min حرم Ala الله ye ni min fagali haramuya, إلا بالحق. ko n'a kɛra ni tiɲɛ ye. ذلكم N filɛ ka min fɔ aw ye, وصاكم Ala bɛ aw ladi به de ye, لعلكم a dɔrɔ aw تعقلون na se ka hakili sɔrɔ. ولا تقربوا مال ولا اليتيم تقربوا ولا تقربوا n bɛ jaka seere da aw silamɛw y'a kana an ma don مال اليتيم yatimɛden ka nafolo la, إلا ko بالتي n'a kɛra ni cogo ye, هي cogo min أحسن min cɛ ka ɲi n'o nafolo in dilali ye, حتى يبلغ yatimɛden ka se أشده. kalamɔrɔya ma. وأوفوا Silamɛ, aw ka dafali kɛ. الكيل Aw minnu bɛ basikili la, a ye kilo la sumani dafa. والميزان Aw minnu bɛ miji kunna, a ka miji la sumani dafa. بالقسط. A k'a kɛ ni tilennenya ye. لا نكلف Anw masa tɛ ni si wajibiya إلا وسعها. n'a kɛra seko damajira ye. وإذا Tuma min قلتم n'a bɛ kuma fɔ kiiri la walima kiiri tana, فاعدلوا aw ka tilen. ولو I كان bɛ kuma maa min kɛ walima i bɛ kuma maa min ye, hali n'a tigila maa kɛra ذا قربى. balima surun de ye. وبعهد Ni الله Ala ka layidu ye, أوفوا. aw k'olu dafa. N ذلكم filɛ ka min fɔ aw ye, وصاكم Ala b'aw ladi به de ye, a لعلكم dɔrɔ aw تذكرون. na se ka waajuli minɛ. وأن هذا N bɛ min fɔ aw ye, m'aw ladi ni min ye, ko kɔrɔ k'a dɔn fɛn min sira min filɛ صراطي nin de ye ne taa sira ye. مستقيما Ala kaw ni sira in tilennen bɛ, فاتبعوه. Aw ka tugu sira in kɔ. ولا تتبعوا السبل Aw kana sɔn ka tugu sira misɛnmisɛnninw kɔ. فتفرق Kana farafarali kɛ بكم aw ye عن ka bɔ سبيله. Alahu taala ka siraba tilennen ma. N ذلكم filɛ ka min fɔ aw ye, وصاكم ko Ala bɛ aw ladi به nin de ye, a لعلكم dɔrɔ aw تتقون na se ka sira Alahu taala ɲɛ. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ, آتينا موسى anw masa na nabilayi Musa sɔn الكتاب Tawureta kitabu la تماما k'o kɛ dafali ye على الذي maa kan, أحسن maa min ye dɔcogo cɛɲa وتفصيلا ani k'a kɛ walawalani ye. لكل شيء Fɛn o fɛn ni adamaden mago bɛ don ala jɛrɛ kɔnɔ, an y'o bɛɛ walawala n'a ye. وهدى An y'a kɛ kanan sira ye, ورحمة an y'a kɛ hinɛ ye. لعلهم N kɔsɔn banisiralakaw يؤمنون يؤمنون na limaniya بلقاء ربهم. n'u ma bɛn ɲɔgɔnya ye. وهذا Kuranɛ min filɛ i bolo nin ye, كتاب kuranɛ in ye kitabu ye, أنزلناه masa de ye kuranɛ in jigin, مبارك kitabu barikama don. فاتبعوه Aw ka tugu kuranɛ in kɔ, واتقوا a ka siran Ala ɲɛ, a لعلكم dɔrɔ aw ترحمون. kuna hinɛw la. أن تقولوا Kuranɛ cira mɔgɔ sa, aw kana n'a fɔ إنما أنزل الكتاب o ye kitabu jigin على طائفتين jamakulu fila kan من min قبلنا. ka fɔ anw ɲɛ. وإن كنا Ayi, k'e ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu, كنا anw kun kɛra غافلين anw kun ɲinɛnen bɛ عن ka دراستهم. bɔ yahudiyaw ni nasaraw ka kan ma. أو تقولوا An ye kuranɛ di mɔgɔ sa, aw kana na taa fɔ لو a أن mana kɛ anw أنزل الكتاب n'a sɔrɔ n'u kun ye kitabu jigin علينا anw silamɛw kan, لكنا anw kun na kɛ أهدى n'an ka kalan sira tɛmɛnen bɛ منهم. ka tɛmɛ yahudiyaw ni nasaraw kan. فقد جاءكم بينة Walayi, dalilu jɛlen nana aw ma من ka ربكم bɔ aw ma yɔrɔ. وهدى Kana nana aw ma, ورحمة. hinɛ nana aw ma. فمن Je min nin ka jeni don أظلم n'o tigilama ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ ممن maa kan, كذب maa min mana nkalontigɛli kɛ بآياتنا n'a ka kuranɛ ayaw ye, وصرف n'a tigi y'i kɔdi أنا ko Ala ka kabakow ma. سنجزي الذين Wajibi da an bɛna maaw sara يكذبون maa minnu b'i kɔdi عن ka bɔ an آياتنا ka kabako maa minnu olu sara سوء العذاب la zabara juguman na بما ni fɛn ye كانوا kɛra يصدفون bɛ kɔdili min kɛ. هل هل ينظرون ينظرون ma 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 kafiru ye nkalontigɛli kɛ yɛrɛ, u bɛ ka mun makɔnɔ? إلا أن تأتيهم Ko الملائكة malikaw ka n'u ma n'u bɛ n'u niminɛ, أو يأتي ربك walima ma ka yamaru kan kanama n'o ye Ala ka lasaba ye, أو يأتي بعض آيات walima ربك. Ala ka kabako dɔ ka n'u ma n'o ye taamasiyɛn min bɛ alikiyama sanga ye sabati. يوم يأتي بعض يوم يوم don min يأتي بعض آيات Ala ka ربك kabako dɔw bɛna don min, min bɛ alikiyama taamasiyɛn yira maaw la, u bɛna don min لا ينفع نفسا إيمانها إيمانها ni ka limaniya t'a nafa لم تكن ni min ma kɛ آمنت ni ye sɔn ni limaniyara من min قبل ka kɔn taamasiyɛn dalen ni tile bɔra tilebi fɛ don min diɲɛ la. Ka sɔrɔ i ma limaniya baara tubi tɛ minɛ bilen. Aw kasabat. Walima ni min ma kɛ n'a ye baara kɛ. Fi imaniha. A ka limaniya la. Khayran hɛrɛ la. Qul. Ya Muhammad ye k'a fɔ. Intaziru. Aw ka makɔnɔni kɛ nin kabako ninnu bɔ la. Inna anw silamɛw. Muntazirun. An yɛrɛ sigilen bɛ ka nin don makɔnɔ. Inna alladhina. I k'a dɔn maa minnu. Farraqu dinahum. Maa minnu y'u ka diinɛ fara fara. Wa kanu. N'u kɛra. Shi'an. Jamakulu ye. Laysa. E Muhammadu ma kɛ. Minhum. Olu la. Fi shay'in foyi den kelen tɛ n'u tɛ ɲɔgɔn sira la. Innama amruhum. Maa minnu y'u ka diinɛ fara fara u ka koɲɛ. Ila Allah. O ka taa Alahu taala de ma. O tɛmɛnen kɔ. Yunabbi'uhum. Ala bɛn'o kibaruya lahara don ni fɛn ye. Kanu. Kɛra yafaluna n'aw bɛ fɛn min baara. Man. Mɔgɔ min. Jaa. N'i nana. Bil hasanati. Ni ɲuman ye n'o ye la ilaha illallah. Falahu. Ni nana ni nin ye alikiyama don. Falahu ashru amthaliha. A ɲɔgɔnna tan baraji de bɛ d'i ma. Waman. Mɔgɔ min. Jaa. Ni maa min nana. Bisayyi'ati. Ni juguya juguman ye ni nana ni juguman kelen ye. Wala yujza. I tɛ sara dɔwɛrɛ la. Illa mislaha fo n'a kɛra ɲɔgɔnna ye. Hum. Kafiru. La yuzlamuna du tɔɲɔ dɛ. Qul. Ya Muhammadu k'a fɔ. Innani. I k'a dɔn ne Muhammadu. Hadani rabbiya. Ne ma ye n kana. Ila siratin. Ka taa siraba ma. Mustaqim. Min ye siraba tilennen ye. Diinan. Min ye diinɛ ye. Qayyiman. Diinɛ min tilennen bɛ. Millata Min ye Ibrahima. Nabila Ibrahima ka taa sira ye. Hanifa. Min jɛngɛnnen bɛ ka taa silamɛya ma. Wa ma Nabila kana. Ibrahima ma kɛ. Minal mushrikina. Filankafow dɔ ye. Qul. Ya Muhammadu k'a fɔ. Inna salati. Ne Muhammadu ka seli. Wa nusuki. Ani n ka bato. Wa mahyaya. Ani n ka ɲɛnamaya. Wa mamatiya. Ani n ka saya. Lillahi. Nin bɛɛ ye Ala ta ye. Rabbil alamin. Danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye Ala ye. La sharika. Jɛɲɔgɔn tɛ. Lahu. Ala la ka baara la. Wa umirtu. Ni Ala kelebancɛ ye. Umirtu. U ye ne yamaru ko n k'o de kɛ. Wa ana. Ne Muhammadu dun. Awwalul muslimina. Ne de ye silamɛw fɔlɔfɔlɔ ye ni mantɔ in na. Qul. Ya Muhammadu k'a f'u ye. Ghayra Allah. Ahabbu yala ne ka Ala wɛrɛ ɲini wa? Ghayra Allah. Ni Alahu taala tana ye. Wa huwa. Ala. Rabbu kulli Ale shay. ye fɛn bɛɛ lajɛlen ma ye. Wa la taksib kullu nafsin. Ni si tɛ baara kɛ. Illa alayha. I k'a sɔrɔ i ye fɛn min kɛ a jurumu b'i yɛrɛ de kan. Wa la taziru waziratun. Ni jurumu tɛ donni kɛ. Wizra. Ni o de ka jurumu donni na. Thumma. O seginni kɔ. Marji'ukum. Aw segin yɔrɔ. Ila rabbikum. Aw bɛ ka taa aw mama. Fa yunabbi'ukum. Ala bɛna aw kibaruya. Bima. Ni fɛn ye. Kuntum. Aw kɛra. Takhtalifun. Aw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Fɛn min na. Wa huwa. Ala. Alladhi. Ala de ye masa ye. Ja'alakum. Ala de ye aw adamadenw kɛ. Khala'ifa al-ardi dugukolo khalifaw ye. Wa rafa'a ba'dakum. Dugukolo khalifaw. Ni fa sara i fa ka ɲi. N'a sara ale tɛ e de bɛ yen. E bilar'i fa nɔ. I karamɔgɔ bɛ yen e b'a nɔfɛ. Ni karamɔgɔ in tanyana n'a ntanyana ale tɛ yen bilen. E de bɛ bila a nɔ. I bɛna lajɛ sa. Ala bolo i bɛ baara kɛ k'a ɲɛ walima i b'a kɛ k'a juguya. Allahu akbar. Wa rafa'a ba'dakum. Ala ye aw adamadenw dɔ kɔrɔta. Fawqa ba'din. Dɔ sanu. Darajatin. Daraja caman na. Liyabluwakum. A y'o kɛ mun kosɔn a k'aw jarabi. Fima. Fɛn cɛrɔ. Atakum. A bɛna hɛrɛ min d'aw ma. N'a y'i kɛ masakɛ ye jarabida b'a kɔnɔ. N'a y'i kɛ nafolotigi ye jarabina b'a kɔnɔ. A y'i kɛ kɔlɛtigi ye jarabina b'i kan. Fɛn fɛn n'Ala y'a d'i ma a b'i jarabi a kɔnɔ. Allahu akbar. Inna rabbaka. I k'a dɔn i ma. Sari'ul iqabi. I ma ka yanga ka teli kosɛbɛ ni maa min y'a ka yamarukan sɔsɔ. Wa innahu. I k'a dɔn Alahu taala. Ghafurun. Ala de ye gafari masa ye. Rahimun. Hinɛ masa don. Suratu. An t'a dɔn. Parce que ninnu ka taa ni ka segin cayara. U ka mɔgɔw labɛn ka bila. I y'a faamuya. Ah, bɛ se jɔ. Allahu akbar. Ala ala nin kɛlen Ibilisa ko. Ala Allahu taala ko. E k'i cun mina ka bɔ alijinɛ kɔnɔ tuma ni ko k'i ka fisa ni ye k'e dara tasuma la. Nin dara bɔgɔ la. I bɛ yaada min na ne masa de y'i bila a la. Bɔ o kɔnɔ. Ni ne y'i fɔ n ka bila fɛn kɔnɔ k'i bila i yɛrɛ ye i bɛ taa fɛn fɛn kɔnɔ a tɛ ɲɛ i bolo. Fɛn fɛn n'i bɛ taa kɔnɔ wa a bɛɛ laban ye nimisa ye. A bɛɛ laban ye nimisa o de kosɔn a bɛ fɔ den ma ko tugu i fa kɔ. Tugu i fa kɔ. N'a ye silamɛya ta, o y'a tɔ kelen kɛlɛ a la. N'a ma kɛ silamɛ ye, tugu a kɔ. I bɛ Ala dɔn yɔrɔ min, i ka taa Ala dɔn sira fɛ. Komi don min ni Ala kɛra bɔra ni Ala ka fila ye kuluwo la, Seyidina Ali nana sɔrɔ kira ni an ma Khadija bɛ ka seli, a y'i jɔ k'o lajɛ ko nin ye ko kura ye bi, nin ye ko kura ye bi n kɔrɔkɛ bolo. O ni o tilalen tuma min, kira y'a wele ko i y'a ɲɛ wa? Ko n y'a ɲɛ min na, yali i ma deli ka ɲɔgɔn ye dɛ? Ko wa ko Ala ye ne diya ka bɔ kuluwo la. N'i bɛ don don, n'i tɛ don, i k'an kɔ an kɔ sutura ka na fɛn fɔ maa ye. Masa kana don f'i ka taa f'i fa ye. Kira y'a fɔ ko kana don f'i ka taa f'i fa ye. A bɔra k'a bɛ taa jɔ, sɛbɛn a y'i jɔ, a ko kira k'a fɔ ne ka taa fɔ n fa ye. A ko ne jara kɔrɔbɔtɔ don ye Ala kira fɛ, parce que ne Ala bɛ ne da don min, ne fama ba n fama b'o kalama. Ala bɛ n di n fa ma, n fama b'o kalama. Ni diɲɛ ko don, n bɛ taa ɲɛfɔ n fa ye. Nka Ala ka ko fɛn min dira n fa ma, n fa t'a kalama. Maa min sɔrɔ k'o kɛ, o ka ko n t'o ɲɛfɔ n fa ye. O ka ko n to a seginna ka na k'i taara fɔ. A ko ma taa fɔ. Ko mun y'a ti ma taa fɔ? A ko bari Ala bɛ n di n fa ma don min, a m'i sara n fa la o. Ni Ala ka ko na, ne fana tɛ n sara n fa la o la. Kira y'i bolo d'a ma. A ko o tuma an kɔ don. O y'o dɔgɔkun kelen kɛ, maa si ma b'u kalama. Dɔgɔkun filanan de sa, Seyidina Bakari bɔra kalama. Maa si ma b'u kalama. Kira ye silamɛya don. Dɔw ko Seyidina Umaru bɛ don tuma min, o y'a sɔrɔ silamɛya sera san 6 ma. Seyidina Umaru bɛ don don min, a y'a sɔrɔ a sera san 6 ma. Wa bɛɛ n'a na la ilaha illallah. Maa tarawele ka a ti kɛ cɛ ɲɛna. Wala kɛra bɔ kulu la don min, mɔgɔ caman tugura a kɔ o. Seyidina Umaru bɛ don don min, silamɛya bɛ si bɛ san 6 la. Allahu akbar. Ma yakunu amanga laka e an tatakabbara i k'i yɛrɛ kun cɛ bonya alijinɛ kɔnɔ, e ka bɔ innaka i k'a dɔn e mina sawirina e maaninw dɔ ye. Maaninw, maa majiginnenw dɔ y'i ye, danga dara a kan. N'Ala ye bonya d'i ma, n'i tora a kɔ, n'i m'a kuta, a bɛ dɔ fara a kan. N'i y'a kuta dɔrɔn, a bɛ dɔgɔyama da i kan. I mana bɔ, n'u ma taa tɛgɛ da i tulo kɔrɔ saraka bɔ yɔrɔ dɔ la k'i an ka wari dun. A ye jama ka wari dun, tɛgɛ da i tulo kɔrɔ. I y'a faamu? Tile de bɛ ka di adamaden na fɛn bɛɛ. N'i jiginna dɔrɔn, a bɛ adamaden de. O dun de tɛgɛ da i tulo kɔrɔ, a bannen de y'o ye koyi. A ka se ka taa patɔrɔn ma dun, wa i dɔgɔnin min da ka ko ta ka bɔ i kan. Min dalen o de y'o sa. Allahu akbar. Ala shetani ko Allahu ta'ala ma adirni e ka ne makɔnɔ ila yawmi yub'athuna, fo ka taa don min maaw bɛ kunun don min. Masaw ta'ala ko a ma i k'a dɔn e minal munzarina e makɔnɔni fɛn ye ka taa wagati ka d'o ma min dɔnnen bɛ. Shetani ye Ala jaabi. Shetani ko fabima aghwaytani min masdariya masdar ma nansakh min ayatani fabima aghwaytani ما استطعتم وبوابكم بهم المصدرية وبما أغويتني ألا كم إيه للفلي والله نفن بنا سر الدنيا عالم الدنيا يكسر بك المستقيم من يسربت لنية أنا أبو ثم وتبنمو والله أهم نبنى أدم الدوما من بين أيديهم ونيكون لنا على كتاي ومن خلفهم منهم وقفين على كتاي وعن أيمانهم منهم وكنيان فان على كتاي وعن شمائلهم منهم ونمان فان على كتاي ولا تجد أكثرهم نوبوري روسا نكوسك نيما ومنا كتك إذا كنيما يتوسو شامان سرو شاكرين. الله صحيح ألا ينفع علي كلا إيش أنا جوي شيطان ينفع الله تعالى ابن أنا في العدم القصص لا تلص من بيجي من السنة الدولية هي اللي في الأسباب لا من من يشوف وفيما أبي من الجارون كنا سام مودك من الكيمياء فهم من النمايا فهم من ما مسوف فهم من ما الدين فهم من ما ورد فهم من ما الجنيا فهم هذا بدي سكتوس ni bɛ masaya ɲini sɛtan de bɛ nin ma a bɛ bila sɔɔni ma hali moriya yɛrɛ n'i b'a la ni kuntigiya ni ɲɛ bɔra ka sɛtan ma k'a sago sɔrɔ bon sa i bɛ mori olu bɛ i n'a kɔ b'o ta ɲɔgɔn kan. Innal qawma la hawla wala quwwata. Dɔw b'a fɔ k'an bɛna soforo nɔgɔ don. Bila bila fɛ k'an bɛna soforo nɔgɔ don. Wala wala. An bɛ soforo nɔgɔ don. Cɛ a b'a dɔw bolo n'o y'a dilan sɔ la ka a yiri ka a ji k'a kan. Ni sɔ in n'o falenna don o don n'a ye kelen bɔ ni min tɔgɔ i bɛ sa. Allahu akbar. Qala masaw ta'ala ko ukhruji e kɔni ka bɔ dɔrɔn alijinɛ kɔnɔ i jalakile i yɔrɔ jɛnen ka bɔ n ka hinɛ ma. Lamu li tawdi'ati lil qasm ni bi kai ka di tɛmɛ to kosɔn lamu in nana o kosɔn. Ayiwa ala k'a n'a tigi sago. U b'a fɔ ko li tawdi'a o n'a ni ka kalli la i bɛna kalli kɛ sani i ka kalli ka fɛn dɔ la ka bila yan k'a fɔ ko cɛ i ma nin fɔ wa laman tabi'aka ni maa min tugur'i kɔ kabini adamadenw na la jahannama wallahi ni ala bɛna jahannama fa aw la ajma'ina aw bɛɛ lajɛlen wala ya Adamu ya Adamu e k'i sigi wa zawjuka ani furumuso Hawa aw ka don alijinɛ kɔnɔ aw ka dumuni kɛ kabini yɔrɔ min si tuma n'o y'aw fila ja aw fila ka wala taqraba aw fila kana surunya ali shajarata ni yiriden ni yiri in den na ni dumuni ye n'o kɛra aw fila na kɛ mina zalimina yɛrɛ kuntɛnbagaw dɔ ye. Shaitan ye hakili wasuwasu bila ka taa an fa Adama ni an ma Hawa ma a y'a kɛ mun kosɔn a ka bangeni kɛ u fila ye maa na u ye fɛn min sutura kabini fila la min sawatihima kabini fila lebu la n'o y'u ka lawuraw ye. Wa qala shaitan ko kuma rabbukuma ya ni bɛ maa kan k'a nɛgɛ i bɛ nɛgɛni kɛ ni kan bɛɛ ye. Ni wote sara sisan politiki mɔgɔw bɛ don bɛ nɛgɛni kɛ ni kan bɛɛ ye. E yɛrɛ wari mana dɔ mana d'e ma e yɛrɛ b'i kali ala la nin wa nin kɔni ye nin ɲɔgɔn hɔrɔn tɛ nin bɛ ba mago bɛ dilan. N'a sɔrɔ ko cɛ i ka pari y'i bolo ne tɛ se ka fɛn e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ se ka fɛn minɛ gouvernement in ɛ ko caman nin fɔ in de. Allahu akbar. Ma nahakuma rabbukuma aw fila ma ma aw bali an hadhihi shajarati ka bɔ nin yiri in dunni ma. Illa an takuna a y'a kɛ a m'a kɛ dɔwɛrɛ kosɔn f'aw aw fila kana kɛ malakaini malika fila ye aw takuna walima aw fila kana kɛ min alkhalidina minbagaw dɔ ye. Wa qasamahuma Shaitana y'i kali an fa Adama ni an ma Hawa ye. Inni ne a k'u ma ko i k'a dɔn aw k'a dɔn ne lamina ne ye nasihina kɔnɔnajɛlibaga dɔw de ye lakuma aw fila ye. Wa Shaitana ye an ma Hawa n'an fa Adama y'u fila fili fala bighururin ni nɛgɛni juru ye. Falamma nɛgɛni juru i bɛ to i bɛ i bi dɛmɛ kɔlɔn kɔnɔ maa b'a fɛ k'i sɔrɔ a m'i sɔrɔ a ye juru kibaruya dɔ ladon k'a b'i labɔ e ka da la ko nin bɛna labɔ i labɔtɔ tɛ dɛ juru min b'a bolo n'i kunkolo sɔrɔ a sagona yɔrɔ la a bɛ bere fara i kun tuma walima a b'i bila o ko nin ma ko nɛgɛni juru ni nɛgɛni juru min ka kan i bɛ n'i ye bafe da ɲɛ komi dɔw an ye min fɔ ka ɲɔ ɲɔ ɲɔmisɛnnin sɛnsɛn a kɛrɛfɛ i bɛ ɲɔmisɛnnin ta fo i bɛna se dingɛ da la i bɛ i ɲɛ kɛ ka dingɛ kɔnɔna ɲɔ wɛrɛw bɛ yen o ka ca ka tɛmɛ nin kan i bɛ don n'i donna dɔrɔn bafe bɛ biri i da la i y'a faamuya o de ye wururu ye. Fɛn o fɛn bɛ yen ni adamaden bɛ nɛgɛ n'a ye adamaden nɛgɛ ni sitanɛ fɛ ni fɛn bɛɛ ye a b'i nɛgɛ ka t'i bila sokɔyɔrɔ la n'i donna kasida fana dɔrɔn a banna i ta tiɲɛ na i mana kelen k'a la i tɛ se ka bɔ bilen i b'a fɔ ko mɔnɛ min donn'i la f'i k'i yɛrɛ k'o mɔnɛ tɔ sara e b'o t'o la i bɛ jatiri dalen don i kan wa ala kuta kolo bɛ taa dɔnni bɛ ten n'i y'a daminɛ dɔrɔn n'ala ma ɲɛ i tɛ bɔ a la bilen jɛnɛya bɛ ten n'i y'a daminɛ dɔrɔn k'a daminɛ n'ala ma far'i kan i tɛ se ka bɔ a la bilen fɛn o fɛn iriba nafolo ko bɛ ten ne datigɛ dɔ min n'a dɔn a ko cɛ nin dɔ in n tubira ka bɔ la n bɛ na nin kelen nin fɛn tɛ nin ne dɔn ka taa dɔn i bɛ t'o de la ten fo malikɛ min to mɔti b'i sɔrɔ yen. Allahu akbar. Falamma tumana min dhaqa n'an fa Adama ne ma wa n'o fila ye nɛnɛni kɛ ashajarata yiriden na fabadat sawatuhuma o fila lawura bangena lahuma o fila ye wa tafiqa o fila donna yakhsifani o bɛ ka fɔrɔni kɛ alayhima kabini u fila kan min waraqil jannati kabini alijinɛ yiri fɔlɔw la wa nadahuma rabbuhuma o kɛlen u fila ma y'u wele alam anhakuma yala ne ma aw fila bali wa an tilkuma shajarati ka bɔ a ka nin yiri a fila ka yiri in dunni ma wa aqul tilka ani zalika ani zaka ni kelen don i b'a kɛ zalika ye ni mɔgɔ fila don zalikuma a bɛ kuranɛ kɔnɔ zalikuma mimma allamani rabbiya bon ni tilkuma tilka filɛ o ye wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd tilka ummatun ni fila bɛ ko tilkuma a fila ka o fɛn min fila bolo ni jama dɔ i b'a ko zalikum tilkum a bɛ o cogo la yan nɔ kisaw donna ɲɔgɔn kɔnɔ wajibi don hali n'an tɛ fɛn fɔ sariw la nin yɔrɔ in ka fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a mɛn an tɛ se ka tɛmɛ nin yɔrɔ kan o ye jumɛn ye ne ko i ma sisan n ko ala ko an fa Adama a n'a muso Hawa k'u ka sigi alijinɛ kɔnɔ bɔn cɛ dacogo o fɔr'i ye o dara bɔgɔ la ka saroya bila tuma min n'a sera ala sago ma a ye nin don la muso dara cogo di n'o ye Hawa ye amma Hawa tuma min n'an fa Adama dara n'i fiyɛra tuma min k'a to alijinɛ kɔnɔ a y'a ɲɛ yɛrɛ yɔrɔ min a ye mun kɛ a y'i to ka yirifura o yirifura bɛ alijinɛ kɔnɔ koko o koko bɛ alijinɛ kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni yirido don yirido fɛn fɛn bɛ yen yirido ɲɛnɛmaw bɛ yen de yirido ɲɛnɛmaw bɛ yen yankaw ɲɛta yanka mɔgɔw bɛ ka dɔw dilan i bɛ yirido b'i bolo i bɛ télécommande b'a la o bɛ sisan diɲɛdenw bɛ k'o dilan a bɛɛ taara alijinɛ kɔnɔ ka dilan a ye yirido o yirido ye a y'a sɛbɛn a bɛɛ kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah ma la ilaha illallah muhammadu rasulullah ale y'o sɛbɛnni o sɛbɛnni yɛrɛ fɛ a kun yɔrɔ la a ɲɛ la yɔrɔ min a ma ɲininkali in k'u ye dɛ parce que ala dɔn mana fɔlɔ même a y'i da a kelen tora a taamana a kelen a y'i sigi a kelen ɲɛfin donna a la ɲɛfin kɛlen k'a minɛ aa a ko ala ko ni ɲɛnafin bɛ na de maa kelen ka baara man di a y'o fɔ dɔrɔn a y'i da ka sunɔgɔ a y'i da ka sunɔgɔ k'a dalen to numanfɛ galakakolo surumani min ka surun a bɛɛ ye o y'o galon ka bɔ yen k'o kɛ an ma Hawa ye mun kosɔn a ne ka se ka mafakuya ka taa a ma a ka deli o la tuma min n'a kunna a y'i to nin kɛra u ye opération kɛ k'a to sunɔgɔ la musow b'a to o y'o de kɛ o o b'i la sunɔgɔ dene awɔ ye sogo de ye mɔgɔ fanga ka bon ka tɛmɛ sogo kan ni cɛ ni muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn cɛ ka muso ka kɔdi ban ka di cɛ ta ye ale sogo bɛ kumun joona mɔgɔ tɛ kumun joona dɛ sogo bɛ kumun joona mɔgɔ tɛ kumun joona o de kosɔn so i cogo o cogo ka di ye wagati o wagati i bɛ se k'a dun n'i sen sabanan se san 25 ma dɔrɔn n'a y'i diya san 50 a muso furu a bɛ bɛn i ma tɛ foyi k'i la san 50 muso b'a ta tɛ foyi k'i la san 25 awɔ muso ta o tɛ foyi kɛ wa ka tɛ bali den fana wololi la fosi ale kunna dɔrɔn a ɲɛ dara muso in kan yɔrɔ min fɔlɔ fɛn dɔ de bɛ yen ala y'o don cɛ ni muso cɛ o min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha sai dɔ ko min anfusikum fɛn bɛɛ mana bɔ ni la fɛn bɛɛ mana bɔ ni la ni bɛ to nɔfɛ ni b'o fɛ den ni b'a fɛ muso ni b'a fɛ nafolo ni b'a fɛ ne bɛ nin bɛɛ de ala de bɛ maa kisi ninnu tɔɔrɔ ma dɔrɔn n'ala kisi de tɛ kisi tuma min ale wulila ka muso in sigilen Ale ma s'a yɛrɛ la. O ye laada kɔrɔ ye. Fɛn dɔ b'a la ko shawa o de dilanni bɛ ka bila adamaden na. N'o shawa nana wuli fɛ dɔrɔn a banna. Shawa ye jumɛn ye ka fɛn ɲɛ minɛ. A bɛ ɲɛ minɛ cogo di? A ɲɛ tɛ minɛ f'a ka yɔrɔ dɔ dilan ka bila i la. O de kosɔn moriw b'o yɔrɔ dɔn. Karisa tɛ karisa fɛ. N'i sera moriw ma karisa a tɛ fɛ nin yɔrɔ in bɛ sɔrɔ i bolo ka di yan. N'u y'o sɔrɔ u bɛ maga a la sisan. A bɛna sigi kunna a b'a fɛ k'i lakunu a tɛ se k'i lakunu a sirannen b'i ɲɛ. E tun bɛ siran min ɲɛ o yɛrɛ bɛna sigi kunna sa a sirannen b'i ɲɛ a tɛ se k'i lakunu f'i ka wuli tuma min. A tɛ se ka taa yɔrɔ la. Ala fɛn o fɛn ni bɛ adamaden na baara yɔrɔ dɔ b'a la n'i y'o dɔn dɔrɔn a banna. A ye muso ye dɔ kɛ kiri kɔrɔ k'a bolo d'a kan. Adamaden k'a dɔn ko Ala b'i kalama. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Maa maa fɛ malika tan tan b'i nɔfɛ. Maa kelen maa kelen maa kelen. Malika tan. N'i sara don ka baara banna. Ni malika adamaden kelen o kelen malika tan b'i nɔfɛ. Ale ka mahala malika minnu b'a nɔfɛ ko kana mahala dɛ. Ko kana mahala. A ko ne n'a cogo ye kelen ye. Foyi tɛ alijinɛ kɔnɔ ni n'o cogo ye kelen ye. Ne n'a cogo ye kelen ye. O tuma n lajɛ wa? A ko maa ta ye fɛn dɔ ye f'i ka a ka hakɛ de di. Hɔrɔnmuso ka furu fɛn wajibiya yɔrɔ de filɛ nin ye. F'i ka furu fɛn de. Ko furu fɛn ye jumɛn ye? Wari tɛ bolo la. Sanu ma yira fɔlɔ. Ka fɔ dugukolo jukɔrɔ ka yira mɔgɔ la ko nin ye sanu ye. Warijɛ ma yira fɔlɔ. Sabu ka taa se biye bulu kɔni gosilen ma. Yɔrɔ fɛn tumutukaw kɔrɔnfɛ muru. Olu dɔw k'u bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ k'u bɛ k'an tɔɔrɔ yiriba ko la ko yiriba bɛ sanu ni wari de kun kan warijɛ de kun kan k'a tɛ biye bulu kun kan. Sanu ni wari a b'o de kun kan k'a tɛ biye bulu kun kan k'ala y'o de fɔ. Biye bulu ni dɔ filɛ an bolo sisan u ye tile dɔ ta ko n'o tɛmɛna ka bin to maa min bolo ko k'a kɛra fɛn fu ye. Tile bɛ tɛmɛ ka sanu d'i bolo k'o bɛ kɛ fu ye. U ye fɛn dɔ dilan k'u ka baara kɛ n'o ye. U y'o fɛn min dilan ka baara kɛ n'o ye. Moriw ka ladilikan dɔw bɛ yen an tɛ don o la. Aa nin ko in. Aa ni biye bulu sen t'a la. I kana bɛɛ fɔ. A bɛ dɔn i kana. A bɛɛ de kana bɛɛ fɔ. Awɔ. I y'a faamuya. Donc ni nin kɛra min ko bɛ min bolo. Ne ye bila e ka garibili kɛ yan. I tɛ se ka yɔrɔ di. A ye ti da yɔrɔ fana kɔlɔsi. Ko fɛn de ka f'i ye. Yamaru bɔra tigi yɔrɔ ka na f'u ye k'u k'a f'a ye k'a kana muso a kana maga muso in na f'a k'a furu fɛn. Sanu tɛ yen wari tɛ yen. Ala ka tile. A ye jeli de don ka lɔgɔ ɲini ka na o bɛna kɛ muso ka furu fɛn ye. Lɔgɔ bololanɛgɛ a y'o minɛ dɔ la k'o di muso ma o kɛra muso ka furu fɛn ye. Bololanɛgɛ o tuma dan t'a a caya la nka sa dɔgɔmini kɔni ye sariyatigiw ye min bila k'a kana jigin o jukɔrɔ fiyewu o ye rubu dinari ye. A garamu kelen sanu garamu kelen sɔngɔ. A kɛra borokɛ ye sa o a kɛra lɛmɔ ye o a kɛra sanu fasɔn fasɔn ye n'i ye garamu kelen sɔrɔ ka di dɔrɔn o ye furufɛn nɔgɔman ta ye. Fɔlɔ dɔrɔmɛ duuru tun ye furufɛn ye o y'a sɔrɔ sanu garamu kelen a tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ duuru kan ka na b'o la ka na kɛ 50 ye halisa olu fɛ 50 de bɛ yen 50 k'o ye furu ko pigin ni furu o ye furufɛn ye. Fɛn min bɛ fɔ i b'o de ɲini ni furu bɛna siri i bɛ dɔrɔmɛ 50 ɲini. Alahu akbar 50 wa nin ka furu bɛna kɛ jumɛn ye? Ko muso ta kana maga muso la f'a ka salatu ala nabi kɛ. Sallallahu alaihi wa sallam. Yɛrɛ dɔw bɛ yan sisan minnu bɛ silamɛya ɲɛdɔn tɛ salatu ala nabi kɔrɔ dɔn a ma k'u ma kunba ye wa? A kɛra fa adama yɛrɛ ma kunba ye salatu ala nabi ye jumɛn ye? Kuma lamɛn dɛ. A fɔra adama min ye a t'o ma kunba ye salatu ala nabi ye jumɛn ye? I bɛ wagati min na sisan aw silamɛw bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kalo dɔ la ka sigi ka mawulaya sali caman da ka salatu caman da a bɛ salatu min da bɛɛ tɛ k'a fɔ aw ma f'aw aw kanu kɛ k'o ye bidiya ye. Abu a kuma kun t'ala diya sa ko fa b'o la a ba furu fɛ walahi min kan k'i da don o la ayi ala kamil amma hawa furu kɛ ala mu fɛn de ye siɲɛ joli dɔw ko siɲɛ 3 dɔw ko siɲɛ 23 siɲɛ 23 siɲɛ 23 a y'o de fɔ an fa adama y'o de fɔ amma hawa dagara o tuma Allahu akbar aa fini min kun bɛ u fila kan na a ye fini in fosi ka b'u fila la nin ye kayida belebele ye mɔgɔ o mɔgɔ n'ala ye bonya fini min ma n'i ye ala kuta dɔrɔn a b'a fara ka bonya adamaden ni kun cɛ ka ɲi ala ka danfɛn bɛɛ ye i ma sɔnifara in ye sɔnifara in taara de tun bɛ ɲɔgɔn kan adamaden kan k'a bɛ yɛlɛko ni tile sigira k'a bɛ yɛlɛko n'i y'a ye nɔgɔ b'i la dɔrɔn bɛ u ta k'a jɔsi n'i y'a jɔsi tile mana jɔ fa i ja bɛ da fɛn kan u tora n'o de ye tuma min na n'u nana yiriden dun olu ta kɛra dumuni de ye k'a yirila ala kuta fan bɛɛ ka kan muso min ka jugu a bɛɛ ye jɛnɛya ye ala kuta fan bɛɛ ka kan n'a fɔra a teri ma dɔrɔn ko nin to yen a banna o gɛlɛyara i ma ka yiriden de dun nɔfɛ masakɛ y'a ka kuma bila o de kan a y'o dun dɔrɔn yiriden dunna yɔrɔ min dɔrɔn sɔnifara bɔnna a bɛɛ bɔnna ka bɛɛ lankolon jɔlen don bɛɛ di bɛ ka yiri fura aljinɛ yiri furabaw u b'o tigɛ k'o biri u ɲɛfɛla la Allahu akbar li yuriyahuma ala ya sɛtanɛ ye nin kɛ mun kosɔn a ka adama ni ma hawa k'u fila yiralen ɲɔgɔn ya sawatihima u fila ka lebu la innahu i ka dɔn sɛtanɛ yarakum sɛtanɛ bɛ aw ye huwa ale wa qabiluhu a n'a ka jamakulu n'o y'a ka kɛlɛbolo ye min haythu u b'aw ye kabini yɔrɔ min la tarawnahum u t'u ye yɔrɔ min i y'a faamuya kosɛbɛ sɛtanɛ ɲɛ b'i la a n'a ka kɛlɛbolo ɲɛ b'i la ka ɲɛ t'u la o de kosɔn dalayiduguw de olu de ye waliw ye dalayiduguw de ye waliw ye dalayidu dɔw bɛ yen i b'o kalan n'i b'o kalan sɛtanɛ tɛ s'i la fiyewu bɛɛ kalan i b'a fɔ Allahumma inna iblisa abdun min ibadika nasiyatuhu biyadika yarana min haythu lam narahu wa anta tarahu min haythu la yaraka اللهم قنته منا كما قنته من رحمتك وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين جنتك حتى لا يكون له علينا سلطان إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون على إيقاد إبليس جون kabini e ala ka jɔnw na a den si bɛ e ala de bolo musa ibilisa ɲɛ bɛ anw na anw ɲɛ t'a la e ala ɲɛ bɛ ibilisa la ibilisa ɲɛ t'e la wallahi ɲɛ t'a la o tuma anw ye den sa i ka ibilisa jigila tigɛ anw na komi i y'a jigila tigɛ i ka hinɛ la cogo min ala an b'a ɲini i ka yɔrɔ diya don an n'a cɛ komi i ye yɔrɔ diya don ani ka alijinɛ cɛ cogo min bari kun yɛrɛ e de y'a fɔ ko dalilu t'a bolo ka maaw sɔrɔ k'u labɛn ni maa minnu limaniya ni ala ye n'u y'u wakari sɛbɛn kan n'i bɛ nin fɔ dɔrɔn ala b'i kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma hali ka kan na cogo di arabukan min fɔ ye n bali k'o kalan i ka nin filɛ dɛ minnu ye arabukan in dɔn ala teriw de don u y'a dilan ni kan min i b'a kalan cogo de la mais y'a fɛn kɔnɔ dalayili kɔnɔ u b'a fɔ ko suma tɛ dugu بهذا الدعاء لأنه يا فهم فإنه مرجو الإجابة الله نص ثلاثة باسا من تبدو أنت في بين السيف اللهم أعصمني من شر الفتن وعافني من وأصله مني ما ظهر وما بطن ونقي قلبي من الحقد والحسد ولا تجعل علي تبعة لأهلي. اللهم إني أسألك اللحظة بأحسن ما تعلم والترك بسيء ما تعلم، وأسألك التكفل بالرزق والجود في الكتاب والمخرج بالبيان من كل شبهة والخرج بالصواب في كل وجهة والعدل في الغضب والرضا وتسليما لما يجري به القرار. الاثبات في الفقر والغناء والتوادع في القول والجد والصدق في الجد والهزل. اللهم إن لي ذنوبا فيما بيني وبينك وذنوبا فيما بيني وبين خلقي. اللهم ما كان لك منها فاغفره وما كان منها لخلقك فتحمله عني واغنني بفضلك انك واسع المغفرة. اللهم نور بالعلم قلبي واستعمل بطاعتك بدني وخلص من الفتن السري واشغل بالاعتبار فكري وقني شر وساوس الشيطان واجرني منه يا رحمن حتى لا يكون له علي سلطان. اللهم ان ابليس عبد من عبيدك ناسيته بيدك يرانا من حيث لم نراه وانت تراه من حيث لا يراك. اللهم قنته منا كما قنته من رحمتك وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين جنتك حتى لا يكون له علينا سلطان. انك قلت وقولك الحق انه ليس له سلطان على الذين امنوا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. مين قدر على بيك شاطر ومين الشيطان ما تكشف سمع الله واتي من نبي ها كده anw bi kira ye wagati min fɔ anw bi mɔgɔw b'o wagati de la sabali wagati maa min bɛ se ka ala ko kɛ k'a minɛ i bolo fila la i t'a la i tɛ jɛngɛ o tigilamɔgɔw ye cɛ ye bi dɛ fɛn bɛɛ labilalen don dulɔmin labilalen don sariyatigiw fɛ yen ni silamɛ yɛrɛ bɛ dɔrɔn a tɛ ko i ka dulɔ yɛrɛ bɔ iran filɛ nin ye a tɛ ko i ka dulɔ bɔ kɛnɛ kan abada sawudi ale bɛ se k'a dogo de ka taa ɲɛ a tɛ foyi la a feere yɔrɔ tɛ yen a tɛ i bolo n'i y'a dogo ka don n'a ye halisa u yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu b'a fɛ kojugu n'i sera k'a den ka don u bɛ k'i fɛ nka n'i y'i minɛ n'a ye u t'i dɔn n'i y'i minɛ n'a ye u t'i dɔn dɛ. Allahu akbar inna anw ja'alna shayatina anw masa ye sɛtanaw kɛ awliya dɛmɛbagaw ye lilladhina maaw ye la yu'minuna maa minnu tɛ limaniya sɛtani dɔw dɛmɛbagaw ye wa idha tumana min fa'alu fahishatan fa'alu maa minnu tɛ limaniya n'olu ye baara kɛ fahishatan baara jugu la qalu qalu u b'a fɔ wajadna aba'ana an y'an fafolow sɔrɔ alayha nin de kan wallahu ala amarana ala y'anw yamaru biha ni nin kɛli ye qul ya Muhammadu a f'u ye inna allaha ala la ya'muru ala tɛ maa si yamaru ni kumajugu ko kumajugu fɔli ni kojugu kɛli ye atakuluna ma ala tigɛra n bolo bɛ se k'o de fɔ nin ye ala ka latigɛ ye parce que yamaru na yamaru kɔrɔ de ye k'i bila de k'a kɛ ala tɛ maa si yamaru juguman kɛli ye. Allahu akbar atakuluna ma yala aw bɛ fɛn fɔ wa ala Allahi ka da ala la la ta'lamuna an tɛ fɛn min dɔn qul ya Muhammadu a f'u ye amara rabbi ne ma ye yamaru di ni tilemɛ de ye wa aqimu wujuhakum ne ma ye yamaru di k'an ka ɲɛw sin inda kulli masjidin kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka taa Alahu taala ma wad'u a ka ala wele mukhlisina dina ala kan a ye diinɛ jɛlba ye lahu Alahu taala ye kama i n'a fɔ cogo min bada'akum ala ya aw da ka sɔrɔ aw kun tɛ yen ta'uduna aw bɛ segin o cogo la i dara ka sɔrɔ i kun tɛ yen i salen kɔ ni bɔgɔ y'a ta dun ka ban ala bɛ tila ka n'i lasegin a y'i kɛ cogo fɔlɔ min ye. Allahu akbar fariqan jamakulu bɛ aw la hada olu kana na ala ma n'aw kana na wa fariqan jamakulu bɛ yen haqqat dalalatu filibantɔya wajibiyara alayhim olu kan innahum kuranɛ de bɛ kuma arabukan jɛlen de b'a kan n'i y'a lajɛ adalala ma n'i y'a lajɛ mu'annas fiil min kɔnna yan kan ka kɛ haqqat haqqat alayhi dalala nka a m'a kɛ haqqat ye dɛ a y'a kɛ haqqa ye o caman bɛ na i bɛna bayyinatu ye ja min bɛna kɔfɛ a tɛ taa i k'a la fiyewu. Allahu akbar innahum إنهم يكادوا كافروا اتخذوا شياطين وشيطان من أولياء ولكو تروية دون الله نعم كان الله تعالى ويحسبون أنهم مهتدون ولما كانوا يا بني آدم يا آدم الدين خذوا زينتكم أو كاكا مسري منه عند كل مسجد مسري كلن بلا جلن يرى الله وكلوا أكد منه واشربوا أو كومي ولا تسرفوا أو كذا دانته إنه wala ko kulu washrabu kama façon ngili fo buka dulo min kanko ye bon i ye nkalon tigɛ ala kɔni ye ka kelen fɔ a ye dumuni yɛrɛ min fɔ a ye ja feere ta a dun i k'a da so dɔ la ji min dɛgɛlen b'i yan min i k'a da so dɔ la sunkalo in bɛ maa caman kerebe dɔ wɛrɛ tɛ u bɛ dumuni kɛ ka dan tɛmɛ u bɛ ji min ka dan tɛmɛ o de kosɔn ala kɛra di dɔgɔtɔrɔ ye a ko an k'an kɔnɔbara tila saba ye n'i b'a fɛ i ka lafiya i ka dumuni tobilen na i bolokɔniden duuru kana kɛ i galo ye han i k'i kɔnɔbara tila saba ye kɔnɔbara tila saba ye tila kelen o kɛ dumuni ta ye tila kelen o kɛ ji ta ye kelen o bila ninakili kosɔn k'i fa fo ka taa kɛ i tɛ se ka ninakili fo n'i y'i da ale de ko a ko asili kulli da'i bana o bana bɛ dugukolo kan a bɛɛ laseli a ko alibarila barila ye jumɛn ye ka dumuni dɔ dun o ma yɛlɛma i kɔnɔ fɔlɔ i ka dɔ wɛrɛ don o kan e bɛ yan sajini bɛ motɛri b'e la bi wa motɛri t'e la garage maa t'e la min b'a fɔ ko nin to yen wari b'i kun dumuni carinen bɛ sabaw tile o waati dɔw bɛ yen dumuni tɛ yen dumuni tɛ yen i bɛ surafana min sɔrɔ n'i b'o dun o t'i fa i b'o surafana de dun o de b'i ka suguri ye han silamɛ lankolon in min mana dɔɔnin sɔrɔ ka dun ka dumuni dɔ bila la i ma kɔnɔ wuli ka suguri dun a b'i ban su ma k'ale ma suguri dun a b'i ban su ma k'ale ma suguri dun. Adamaden ka lafiya su na ni dumuni ka dɔgɔ dumuni cayara dɔrɔn i bɛ degun de o de to sunkalo mana jɔ maa caman bɛ bana mun fɛ dumuni minnu tɛ façon kelen u k'u yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan bon anw ka bana fɛn fɛn banna sisan a bɛɛ laseli y'o ye ko tension bɛ karisa la tension y'a furakɛ a bi dumuni don. Dumuni tɛ suguya kelen. O ye ta ye n k'o y'i ta ye ne n k'o y'i ta ye sa awɔ n taara min fɛnɛ bɛ da a ko fɛɛrɛ b'a la k'i b'i su tigɛ ni gɔnima ye bon n ko o de bɛna kɛ su de bɛna dun ko dumuni ko bɛna taa sun sini i dun ka caman dun e bɛ caman min dun balo bɛ sɔrɔ o de la. Ne yɛrɛ kɔni ne ma fura si sɔrɔ ne ma fura. Aa ko a de ta. Ne ma fura si sɔrɔ ne ma fura si sɔrɔ su na sisan ka tɛmɛ ala kɛra ta in kan. Sallallahu alaihi wa sallam. Ni sura kari tuma sera n tɛ fɔlɔ ne tun bɛ jigoni de. N bɛ jigoni de. Ko n kan ko n kan tɛ sisi n kan tɛ minɛ. Nka samiya tigɛ ne kana kɛra ta ma o ye jumɛn ye sani i ka sun tigɛ i bɛ n damadɔ den damadɔ ɲimi n'i y'o ɲimi a b'a sɔrɔ i ye zamzam labɛn k'o kɛ ji la isumali zamzam i b'o min n'a ka kan ye اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. نيوتا بس كده لك أبني فطيفة اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت ذهب الزمن وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. يعني ترى اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته علمته آدم من خلقه أو استأثرت به في علم الغيب أن تصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وتجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي وقائدي وسائقي لك الخيرات وإلى جنة النعيم. نو بربي دوك ربنا دو من جدي بوك نو كلا يقول لي في ترسلي ني في ترسلي او كون سا ني من جدي او اه ne kun bɛ sira jisuba ye ne tun t'a min nka ka min ye nin ta n mana nin kɛ ne ka fese siri n bɛ surakari min mana kɛ n'o dilanlen bɛ n bolo n b'o dun n'i y'o dun jisumalen de ye n ka min ta ye jisumalen o de ye n ka min ta ye a tɛ foyi kɛ n na ayi. I y'a faamuya ko b'o cogo de la adamaden bɛɛ i yɛrɛ ma n'i yɛrɛ deli min na fɔlɔ jiba min de kun don mɛ kun tigɛ yɔrɔ min kɔrɔ ka ji min n'i y'o dabila n'i y'o dabila i bɛ kɛnɛya awɔ i bɛ kɛnɛya jiba min a bila o dabila mais jiba min na dɔrɔn a banna dumuni dɔ kɛ n'i ye dumuni dɔ kɛ min bɛ kɛ ka dumuni sogi k'a sɔsɔ i b'o ji yɛlɛ a kan ɔ sisan ba ni anw ma bana ji de bɛ bana sunkalo don o sunkalo tɛ o dugu mana jɛ o b'a sɔrɔ sɛ dilanlen bɛ ka bila ɲɛ kɔrɔ kafe dilanlen bɛ mayonnaise sigilen bɛ i bɛ wuli i bɛ kafe min fɔlɔ i bɛ mayonnaise sɔɔri i mana tila i bɛ kafe min i b'i ka sɛ dun i mana tila o la i bɛna taa yiriden di yan k'o dun i b'o yiriden dun i bɛ lemuruji min o kan n'o kɛra i bɛ bɔ i bɛ taa sigida la n'i sigira sani ka 10 heures se i ka sogokalatigi bɛna kɛ n ka patɔrɔn n ka taa in bi yan dɛ na dɔ di yan parce que e yɛrɛ kɛra patɔrɔn i kɛra client ye kaban i y'a ta o a bɛna bila i ɲɛ hali n'i tɛ yen n'a fɔra i ko a b'a bila den na i b'a juru sara a n'a nana e mana o ye sogo tulɔlen ye dɔrɔn e b'o o kala kɔni e b'o sɔɔri sa o mana min denmisɛnw a ye te wuli an ka te min o denmisɛnw bɛ te wuli ka d'i ma n'o kɛra tigɛ yiranintigi bɛna walima n'o ma kɛ kabatigi bɛna walima n'o ma kɛ ncɔkɔntigi bɛna n'o ma kɛ namasa bɛna i mana o dun ka dɔɔnin kɛ ko n yɛrɛ ka dibitigi ko n famana ma denmisɛn a taa dɔ minɛ ka na o taara o minɛ ka na i y'o fana yɛlɛ o yɛlɛlen kɔ i nana so a tɛ kiiri k'a fɔ muso kɔni tilara ka so dumuni dɔ k'i t'o dun hali ma i y'i sara i mana fɔ cogo cogo i bɛn'o dun ne ka dumuni dilan den fara i fara yɔrɔ jumɛn i b'o jagoya dun n'i y'o jagoya dun i mana da ka wuli selifana mana seli n'i wulila k'i bɛ taa sani ka taa dɛgɛ dɔ bɛ yan dɛ u b'o bɔ ka d'u ma sumalen i b'o min i bɛ taa sani ka taa su ko i bɛ dɔ wɛrɛ yɛlɛma o ni surafana tɛ ɲɔgɔn sira la aa silamɛw ni tension min minɛ a bɛ jeli minɛ sa. Allahu akbar innahu i k'a dɔn ko ɲɛ dantɛmɛbagaw ala t'olu tigilamaw kanu ya Muhammadu a fɔ jeli zinata Allah n'o bɛ se k'a fɔ ko a bɛ ala ka masiri haramuya leti fini ɲuman jeli bɛ fini ɲuman jeli bɛ se k'a fɔ ko fini ɲuman donni ye haramu ye i yɛrɛ kun bɔ kɛ moriw k'i lamalo sisan ayiwa. التي فنني أخرج نالا يوبو لعباده أكا جوني والطيبات جندو نبزك فنم حراميا لك جوني من الرزق كمن الدمنونا يا محمد أخوي هي fini ɲuman ni dumuni duman lillazina o ye maaw niyɔrɔ ye amanu amanu limaniyara bilhayati ɲɛnamaya kɔnɔ yan ad-dunya min kun don ala ka sɔrɔ khalisatun a kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ n'u ye yawmal qiyamati masali kiyama don kafiri ɲin t'o la nufassilu l-ayati silamɛkɛ ni kafirikɛ bɛ jɛ so ɲuman kɔlɔsili la a bɛ jɛ muso ɲuman furu la a bɛ jɛ sokɛ ɲuman kɔrɔ yɛlɛli kan a bɛ jɛ mobili ɲumanw kɔnɔ donni kan a bɛ jɛ fini ɲumanw donni na o ye diɲɛ ye yan ni malikɛli mɔti kun b'a la dɔrɔn o tuma dɔ bɔra jama la kafiri ɲin bɔr'o la o ɲin t'a la bilen. Allahu akbar. نفصل الآيات Anw masa bɛ kabako wala wala. لقوم maaw ye. يعلمون. Maa minnu bɛ ko dɔn de bɛ miiri a la, olu de bɛ nafa sɔrɔ n'a ye. قل Ya Muhammadu, a f'u ye. كذلك Nin cogo in de la. قل Ya Muhammadu, k'a fɔ. إنما حرم ربي Innama ne ma ye haramuyali kɛ. الفواحش Junumunba wala olu de haramuya komi jɛnɛyaw n'a bɔɲɔgɔnko. ما Fɛn min ظهر n'o bangena منها kabini jɛnɛya la وما ani fɛn min batana n'o dogora. والإثم Ala ye junumu, Ala y'o de haramuya. والبغي Tɔɲɔni, Ala y'o de haramuya. بغير الحق Mɔgɔw tɔɲɔ n'a ma kɛ ni tiɲɛ kisɛ kelen ye. وأن تشركوا Ma Ala y'a haramuya ka fɛn filankafoya. بالله Allahu ta'ala ye. Ala ma dalilu kelen jigin. Ni filankafoya min ye. Ala y'a haramuya aw ka fɛn fɔ. Ala ye ka da Ala la. ما Fɛn min لا تعلمون tɛ fɛn min dɔn. وأجل Anw masa ye tijali da. لكل أمة Manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. فإذا Tuma min. جاء أجلهم Manton minnu ka wagati sera. لا U tɛ يستأخرون makɔnɔni kɛ. ساعة Lɛri kelen na ka bɔ o ma. ولا U يستقدمون bɛ ka na a ka ni lɛri kelen ye. يا بني آدم Adamadenw. N'a ya'tiyannakum rusulun, adamadenw, a ye taa diɲɛ kɔnɔ, a ma kira ka kiraw ka na aw ma. منكم Kira minnu bɛ aw yɛrɛ la. يقصون آياتي N'o kiraw bɛ ne ka kabakow kisa kalan. عليكم Aw silamɛ, aw adamadenw kan. فمن O de kosɔn mɔgɔ min. اتقى Ni maa min siranna Ala ye ka filankafoya ye k'a to yen. I وأصلح ye baara kɛ k'a ɲa. فلا خوف Siran tɛ عليهم olu kan. ولا هم Olu yɛrɛ ma kɛ. يحزنون Olu lahara dɔn. والذين Maa minnu. كذبوا Minnu ye nkalon tigɛ. بآياتنا N'o sera kuranɛ ayaw ye. واستكبروا Olu yɛrɛ kun cɛ bonya. عنها A bɔ kuranɛ aya ninnu nɔminɛni ma. أولئك Olu jamakulu. أصحاب Olu النار jahanama dungew ye. Olu tigitigi. خالدون Olu duminen don. فيها Jahanama kɔnɔ. فمن Ne b'aw ɲininka jeni don. أظلم N'u ka tɔɲɔni tɛmɛnen mɛn. ممن Ka tɛmɛ maa kan. افترى كذبا Maa min mana nkalon tigɛ. على الله Ka da Alahu ta'ala la. أو كذب N'i ko ko den b'a la fɛ jɛni jɛni min jɛni bɛ ka tɔɲɔni b'o tigila maa ta bɔ. أو كذب Walima ni maa min ye nkalon tigɛli kɛ. N'ala بآياته ka kuranɛ ayaw ye. أولئك Maa minnu mana nkalon tigɛ ka da Ala la, olu jamakulu. ينالهم نصيبهم Niyɔrɔninw b'u lasɔrɔ. من الكتاب Fɛn min sɛbɛn n'u ye lawal mahfuz wala kɔnɔ k'i si ye ni i ka kan ka nin wari sɔrɔ, o b'u lasɔrɔ. حتى Hali إذا mana min. جاءتهم رسلهم Na anw masa ka cidenw nan'u ma. يتوفونهم Ni cidenw minnu nɔ ni minɛ. قالوا Malikaw b'a f'u ma. أينما Fɛn bɛ yɔrɔ jumɛn? كنتم Aw kafiriw kun kɛra. تدعون A bɛ jɔ minnu wele. من دون الله Kɛnɛ Alahu ta'ala ye. قالوا N'o kɛra kafiriw b'a fɔ. ضلوا Allo jow bɛ tunun na. عنا Ka bɔ an ɲɛ t'u la. وشهدوا O yɔrɔ la sa kafiriw bɛ seereya. على أنفسهم Yɛrɛ kun kan. K'a أنهم fɔ olu. كانوا Olu kɛra. كافرين Kafiriw ye. قال Alahu ta'ala ko a b'a fɔ yarikiyama don. ادخلوا Aw manton kafiri ninnu ka don. في أمم Manton jamakulu cɛrɔ. قد خلت B'a kɛ manton jamakulu minnu tɛmɛna. من قبلكم Ka aw ɲɛ. من الجن Kabini o jinɛ lama la. والإنس Ani o adamaden lama. في النار Ka don ɲɔgɔn fɛ jahanama kɔnɔ. كلما Maa o masa. دخلت أمة Ni jamakulu dɔ donna. لعنت A أختها b'a kɔrɔmuso danga. حتى Ni min kɔnna ye o b'o danga ko ni batariden ninnu de kafiriya in bila anw ɲɛ yan. Fɛn fɛn mana don i bɛ i bɛ min kɔrɔ i ye b'o danga. A fɔ cogo di? حتى Hali إذا mana min داركوا n'u bɛna na taa ɲɔgɔn sɔrɔ. فيها Jahanama kɔnɔ tuma min. جميعا Kafiri fɔlɔ n'a a laban bɛɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen. قالت أخراهم N'o kɛra kafiri labanw b'a fɔ. لأولاهم Kafiri fɔlɔw ma. ربنا Ya anw ma. هؤلاء Walayi ɲɛ bɛ nin kafiri kɔrɔba ninnu na. أضلونا Ninnu de ye anw lafili. فآتهم Ala ka ninnu sɔn. عذابا Lasaba la. ضعفا Jidilen bɛ. من النار Tasuma la. قال Masaw taala b'a fɔ. ضيف Lasaba jidilen bɛ. لكل Kelen kelen bɛ ye. ولكن Aw ni olu bɛɛ lajɛlen na walakin ka sa. لا Aw تعلمون tun maa bɛ tɔɔrɔ la maa si t'a t'a maa si la ko ne ka tɔɔrɔ in ka dɔgɔ dɔ fara n kun. A bɛ fɔ Ala ma ko hɛrɛ min sɔrɔla ko nin ka dɔgɔ ko dɔ ka fara an kan. Parce que maa si t'a fɔ ko ne ka faantanya ka dɔgɔ ko ka dɔ fara an kan. Allahu akbar. وقالت أولاهم N'o kɛra kafiri misɛnninw b'a fɔ. لأخراهم وقالت أولى kafiri fɔlɔ olu b'a fɔ. لأخراهم labanw ma. وما Ne كان min فضل أما ولف سمنتيا كلنا نو كيرا لكم أو كافر مثلوني علينا أو كافر بوغا أو بلا جيرين نننجا العذاب العذاب لا بما نفني كنتم أو كيرا تكسبون من بارا إن الذين قالوا ما منو كذبوا نولو نقول بآياتنا نو مثلا قرآن آية ويه واستكبروا يلقون جبنا أنا وقرآن آية نمنني ما لا تفتح أبواب السماء وتسانغلو دايله لهم لقد ولا يدخلون الجنة الجنة حتى يلج الجمل وني يامجي نو تركدو في سم الحياة مثل وفا ونجزي المجرمين من يامجي ولا نو تركدو مثل وفا كافر بدو على جدا. الله أكبر. ونجزي المجرمين أو مسابق جنمتوب ما بسرا كذلك إن الله لهم مهاد لم فإنسان بكافروية من جهنم لا لا لأنك بني جهنم لا ومن فوقهم وغواشين تقول باللمة من فوقهم إنسان وجهنم إيه ونجزي الظالمين يكون دينهم بولو سرا كذلك إن الله والذين ما منهم آمنوا نولوا لمن يرى وعملوا يبارك الصالحات بارك مونا لا نكلف نفسا أم مسدني شي واجبيا إلا وسعها في سكوت ونيرا البيه بس رني بارا مي فصون غلند اكو بارا بارا ني دارا لك بارا نيمون بارا نيمون اكاتشا ني سلا ويدوي يشونك ويدوي يترغب ويدوي يننا مولا ويدوي يتما بولان ني نوي ماوني بات قبو مونيا ويدوي بيدوي نبي نكلو كلنجني مو نبي دو الجنة ني تقول دمجرا بارك الله كتودي أولئك أصحاب الجنة هم خالدون فيها الجنة خنا ما درانا ونزعنا ما أو متى فهم فوشي كوسما في صدورهم رامي مو كودي تلانيو سما كوبو نبي كبير من ربنا لا تجري الأنهار آمين نين جينو ده سلامة من ده ها سلاشي كنا ده الجنة إيه إيه المام بيني ديني ما المام غرو المام ديني ما غرو أبا سليم ونجا سليم أنا ما ساتر ده الجنة غرو فودي من ماود سكونا فوق أبا كوسما وجيل بيسا ندون ما سر بنا بلا جوكا غاريا كلنيما لا إله بنا كل نيجو نيا أمي كتلارمي نيجو غو أبيبو لا برامي يبي بي ني دسكون نواري سكون نواري يبي بي نو يولي يبي موجي شو يبي بي ني سكون جولا كسر كوتوي ومن رمنا تي يتفوي فن نغمة دسكونا أرجو مين يجي كنت سلام سوت الجنة هنا أي إسلام سو إسلامين إسلامين إسلام سو من يمان إسلام تو إيه ربي يمان إسلام بلا كي كم هوتام مثلا جويا وبان أنيونش بس إن جين تكو واتدو سلام بكل شيء تدو الجنة كنا كسر ما دكونيا بيدسكونا الله أكبر الله أكبر تجري الأنهار كفلهم بقولي الجنة دون جورا وقالوا ني الجنة دون سبترا الجنة كنا تلو بافو الحمد يعني واو النم واو الحالي وحجر لهم الجنة كنا تلو بافو الحمد كانوا ناني سبتلي لله كانوا الله تعالى الذي مسمي أدانا مسمي أون كنا لهذا كتاني بارما بارا من سرقرني وما كنا أون كما كي لنهتدي أنا بسكاني لكنا لولا أن هدانا الله ما قرنا على دماء كنا لقد جاءت رسل ربنا لا أون ما كتشدوننا بالحق ناني تشي ونودوا نوكر بالجنة ويزا أن تلكم الجنة أن قبل جلنا صابو تلكم الجنة أقال جنة من فلو بلوي أورثتموها تشي نفندي أو كيرا تعملون ولا من بارا ونادى أصحاب الجنة الجنة دون نوكر الجنة دون مولدا أصحاب النار يعني ما دون يكويلي أن Aljɛnɛdenw b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu. قد وجدنا ما B'a ti anw ye fɛn sɔrɔ an ɲɛ yan. وعدنا ربنا وعدنا ربنا an ma ye fɛn min layidu ta an ɲɛ an y'a sɔrɔ an ɲɛ aljɛnɛ kɔnɔ yan. حقا Hakan an y'a sɔrɔ tiɲɛ don. فهل وجدتم فهل وجدتم ما yala aw kafiriw fana ye fɛn sɔrɔ wa. وعد ربكم وعدكم ربكم ka ko in bɔ a la. Aw ma ye fɛn min layidu ta aw ye. حقا A fana y'a ta sɔrɔ tiɲɛ ye wa. قالوا N'o kɛra jahanamadenw b'a fɔ. نعم An ye min fɔra an ye ko an bɛ lazaba sɔrɔ an ye jahanama sɔrɔ an ye ya. فأذن مؤذن N'o kɛra wele dabaa bɛ wele da. بينهم Alijinɛdenw ni jahanamadenw cɛ. أن لعنة الله O wele da ka bɛɛ b'a mɛn. O wele da ka bɛɛ b'o mɛn an lahanatulahi de i k'a dɔn Ala ka danga. على O bɛ الظالمين yɛrɛtɔɲɔnibagaw ma. الذين Yɛrɛtɔɲɔnibagaw ye jeliw ye. يصدون Maa minnu tun bɛ mɔgɔw bali. عن سبيل الله Allahu ta'ala ka diinɛ sira toni ma. ويبغونها Minnu bɛ Ala ka sira ɲini. عوجا K'o kɛ sira jɛngɛnnen ye. وهم Olu. كافرون Olu de kɛra kafiriw ye. بالآخرة Lahara don ye. وبينهم Wa hijabun. Hijabu bɛɛ. بينهما Alijinɛdenw ni jahanamadenw cɛ. ورجال N'o ye su arafu kararabugu ye. O baramani b'o ni ɲɔgɔn cɛ. ورجال Cɛw bɛɛ. على الأعراف Olu bɛ laarafu kulu sanfɛ u sigilen bɛ laarafu kararabugu sanfɛ. Ya. N'a minnu ka juguman n'u ka ɲuman dakɛɲɛna. I ka juguman n'i ka ɲuman. O y'u bila balanse la. Malɛkɛ ye cogo bɛɛ kɛ i ka ɲuman ka se ka kɔrɔta. A ma se ka taa. N'o kɛra olu tɛ don alijinɛ kɔnɔ u b'olu bila laarafu.